Ne bɛ miiri e kuma ka nkalon tigɛ ka da ne e ye ne tɔgɔ cɛ dugu in fan bɛɛ. Han, bi de bɛ n'i jɔ ne da la ko ne ka hɔn wari la. E bɛ fɛ ne ka mun kɛ wari in na sisan? Batu. He. I jɔ n ka tiɲɛ f'i ye sa. I lamɛnni a temps tɛ ne bolo, Dawuda. Ne fa y'a fɔ ne ɲɛna a mɛnna o, ko e Dawuda k'i Ne tɔgɔ ko Awa Togola. N si bɛ san 18 na. N bɛ ekɔli la dixième, n'an ko a ma bamanankan na ko kalanso sigiyɔrɔma tan na. Depuis n ka dɔgɔ, n tun bɛ théâtre la yen, wa a kanu tun bɛ n na, i n'a fɔ tante FC ani tante Hélène ani tonton Gimba, o n'a ɲɔgɔnna caman. N taara o hukumu de kɔnɔna la, nka kun ka di n ye fɛnɛ ka médecine de kɛ, nka Ala nana ka na ye. N tora o kanu kɔnɔna la ni n ka réalisateur nana ɲɔgɔn dɔn, n'a tɔgɔ ko Moribo Boli, n bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko Pulɔ. N sera a ma, n ko ne b'a fɛ n ko ka théâtre de kɛ, n ko wa n k'a kanu bɛ n na. A ko qu'est-ce que ko théâtre k'a kanu bɛ n na? N ko ko awɔ. A ko ko ee, ko mɔgɔ caman bɛ na k'u b'a fɛ ka kɛ acteur ye, ko soit k'u b'a fɛ ka kɛ actrice ye, k'u caman ta ye nata de dɛ, ko dɔw bɛ na, olu tɛ wariko nata ye, n'u ma wari sɔrɔ k'u b'a bila. Dɔw yɛrɛ fɛnɛ ta ye tɔgɔko nata ye, n'u ye tɔgɔ fitinin sɔrɔ, nka n'u ma wari fɛnɛ sɔrɔ, u b'a bila. Ne ko a ma n ko ne ta tɛ ni fila si ye, ne ta ye kanu de ye. Ni n kɔni ye fɛn sɔrɔ a la, a ka di n ye, nka ni ma fɛn fɛnɛ sɔrɔ a la, kanu in ye wasa kɛ. Dagawuli, ɔ, i n'i ka cɛ ka ko kɛra cogo di? Ee, n ma fɛnba kɛ ten tɔ dɛ. Ne taar'u fɛ yen, ne y'a sɔrɔ a tɛ yen. A tun bɛ to ka sigi yɔrɔ min na, ne taara yen. Ne ko an la yɔrɔ min na, a ko ne ma ko Batu tɛ yan dɛ. Ne fana k'a ma n ko ne mana Batu ka ko la sa, n ko ne nana e yɛrɛ de kama, wa n ko nana i ba fana fari lajɛ. Ne ka sɔrɔ k'a fɔ a ma n k'a ka yafa n ma, n ko ne yɛrɛ nimisara, n ko parce que la, n ko ne yɛrɛ de ye lafili ka ko la kosɛbɛ. Ne y'o fɔ yɔrɔ min, n'i y'a ɲɛ wusulen ne la, i b'a ko zon minɛlen suguba kɔnɔ. Ne b'a dɔn, hali ni mɔgɔ min kɔni t'o yafadeli yɔrɔ la, e kelen k'a fɔ k'a ka yafa ma, a b'a ɲɛ de bɛ bɔ a fara kɔnɔ k'a wɛrɛ la mi dɔ dɔ kojugu. Ɔ, e y'o fɔ, a ye mun fɔ? Non, a ko k'ale yafara ne ma. An k'o bɛɛ to yen sa. E m'i ka fɛliko kuma fɔ yan. Nka don min na ne sera théâtre la, n ye gɛlɛya caman de sɔrɔ a kɔnɔna la, sabula ne tun bɛ maloya. Hali ni mɔgɔ min tun bɛ jouer, ne tun bɛ maloya k'a ɲɛ jɔ o ɲɛ la. O kuma fɛnɛ tun ka gɛlɛn ma kosɛbɛ. Tonton Moribo ko n ma ko baara in tɛ taa ni hakilisigi ani faamuyali tɛ, nka alhamdulilayi, sisan n ye caman faamuya olu la. E kɔni bɛ sigi o la, ne b'i yɛrɛ ma. E bɔra ka kuma min fɔ sisan nɔ, i t'a fɔ o don na i bɔra an fɛ yen yan, i ko ko n ka yafa i ma. Ne yafalen don i ma a mɛnna, kabi i mana yafa deli ne fɛ, nka o t'a yira k'an tun bɛ cogo min na fɔlɔ, an tɛ se ka segin ten dɛ. I ye n ka kuma mɛn? Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, n sera film caman na, nka n kɛra film yɛrɛ actrice principale ye, o ye Fala de ye. Fala la, n bɛ ka mɔgɔ min ladege, o ye Batu de ye, waritigi denmusonin kelen ye. Ala ye fɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Batu fa ye, nka Batu de nana jarabi kamalen dɔ la, n'o tɔgɔ ko Dawuda. Dawuda ka histoire ka gɛlɛn trop, sabula den min don, falatɔ don. Kab'a fitinin, a fa fatura. Dawuda binakɛ fɛnɛ, a ye Dawuda n'a ba banabaatɔ gɛn ka bɔ kɛnɛ ma. Komi Batu jarabila Dawuda la kanu kɔnɔna la, Batu fɛnɛ bɛ Dawuda n'a ba dɛmɛ. O dɛmɛ kɔnɔna la, u ye gɛlɛya caman sɔrɔ, mɔgɔw kumakan, o n'a ɲɔgɔnna caman, nka o tɛ ban hadamadenya la. Sidi bɛ so kɔnɔ yan. Sidi, n'i ma ɲinɛ k'a ka so kɔnɔ. A wele ka di yan. Kuma mun de kɛ? E k'a wele dɔrɔn. A ye mun de kɛ? N k'i k'a wele ka di yan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ne ni n baaraɲɔgɔn, gɛlɛya foyi de t'an ni ɲɔgɔn cɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dawuda yɛrɛ. Ne ni Dawuda yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɔn nin sinima in de kɔnɔna la. An ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. C'est à part sinima, foyi de tɛ ne ni Dawuda cɛ. Ni an ye ka ɲɔgɔn wele fana, kɛra baarako kuma ye, tɛ foyi de t'an ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. Mɔgɔ dɔw bɛ sinima in kɔnɔ n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ. Kiribiti n'an b'o wele sinima in na ko Mala, ani Buba, he waritigi Buba, ne yɛrɛ fa Papa Lova, n'o fana ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ, ani mɔgɔ caman bɛ sinima in kɔnɔ n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Dawuda, ne bolo k'e ni ne ye nin kuma kɛ ka ban. Ne ne ka ko in kɛ, i tun b'i réfléchi fɔlɔ. Wa foyi ma jigin ne la i ka nin ko la dɛ. I taara fɔ ɲin ani jugu bɛɛ ɲɛna. Mɔgɔ minnu yɛrɛ t'an ka kanu ɲalen fɛ, i ye kuma in ta ka fɔ bɛɛ ɲɛna. Ala kama, kana ne kunkolo chauffer. Ne tilala kuma in na ka ban, a ka ɲi tan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, gɛlɛya foyi tɛ ne ni n ka famille cɛ nin baara in na. N bɛ se k'a fɔ a nɛmu u bɛ n soutenir yɛrɛ de, kɛrɛnkɛrɛn la ne bamuso yɛrɛ. Hali ni ne wulila su fajiri ko n bɛna baarakɛyɔrɔ la, a bɛ solution sugu bɛɛ kɛ n bɛ se ka don nɔgɔya kɔnɔna la cogo min na. Wa ni n bɛ segin, o kelen don. Tant que n'i ma don so, a tɛ se ka lafiya, a tɛ sigi, a tɛ jɔ f'a ɲɛ ka da n kan. O de kama nin yɔrɔ in na, n bɛ n profiter, n bɛ n ka famille bɛɛ lajɛlen fo u ka dɛmɛ la. Ne yɛrɛ kun k'e de ɲini sisan. N bɔra fɛ na k'i bɔlen don. An fɛ yen, e ka mun de bɛ ne bolo ne bɛ ne ɲini han? Batu, a k'i fa ni ba kama, n bɛna kuma min fɛ, i ka n lamɛn Ala yɛrɛ kama. Dawuda, i ti jɔ n ka tiɲɛ f'i ye. E lamɛnni temps de tɛ ne bolo. E kun kan ka min fɔ, i kun kan ka min kɛ, i y'a bɛɛ kɛ ka ban. E ma yala k'a fɔ dugu kɔnɔ ko ne ye bandiw bila i la, ko ne kun ne faga. I bɛ taa fɔ mɔgɔ kelenw de ɲɛna ko cɛ ne tɛ de i ka kuma in ko ne ma bandiw bila i la. Ne bɛ lamɛn ka mun de f'e ye? Dawuda, i t'i to a ne pereselen de don. Ni ci t'i la, ciba de bɛ ne la. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, fɛn min ye furuko yɔrɔnin ye, n ma furu fɔlɔ, n ma n kan di mɔgɔ ma foyi foyi. Nka n m'a fɔ ko furu man di n ye dɛ. A ka di n ye n ka bɛn ni cɛ de ye, cɛ min bɛ n faamuya baara in kɔnɔna la. An ka baara in filɛ nin ye, a ma nɔgɔn. Cɛ caman b'a fɔ k'u b'i furu, n'u y'i ta, u b'a fɔ k'i ka baara in bila. Ne ma pɛrɛn olu kama. Cɛ min bɛ se ka ne faamuya n ka baara kɔnɔna la, k'an dɛmɛ, k'an courage don n na, n pɛrɛnnen don. Batu, n nana i ka bonya ma segin segin ma an i ka wari la. O ye wari jumɛn ye? I ye 40 000 mun di yan ko n ka taa n ba furakɛ, o de don. Dawuda, e m'a fɔ de ko ne ye bandiw bila i la k'u k'e agressé ya? Mun y'o wari se e bolo han? N ko ka go i ye fo ka taa se i bɛ nkalon tigɛ ka dan na ko n ye bandiw bila k'i agressé ka sɔrɔ wari b'i bolo. Dawuda, ne tun tɛ n dɔn i jogo la dɛ. Ja e ye kalaban ci kalaba dɔgɔjɔla de ye. Kumakan laban min bɛ n bolo, baara lankolon tɛ yen, mɔgɔ lankolon de bɛ yen. Ne y'a jateminɛ karew kɔnɔ, mɔgɔ min mana mɔgɔ lankolonya kɛ, u b'a fɔ k'o ye catiribɔla ye. F'u k'a dɔn ko catiribɔla tɛ mɔgɔ lankolon ye. Ko mana gɛlɛya jamana kɔnɔ cogo o cogo, mɔgɔ tɔw tɛ se ka min fɔ, catiribɔla de b'a fɔ. A mana nɔgɔya, o fɛnɛ kelen don. Ne yɛrɛ filɛ nin, ne ma baara foyi ye diɲɛ kɔnɔ min ka gɛlɛn ka tɛmɛ catiri kan. N b'a fɔ n dɔgɔninw ye ani n kɔrɔw minnu b'a fɛ ka na catiri kɔnɔ, catiri ka gɛlɛn dɛ. Ni kanu tɛ, i tɛ se k'a kɛ. An ka maakɔrɔ minnu tɛmɛla, olu tun bɛ baara in kɔnɔ ni kanu de ye. U ye hɛrɛ min sɔrɔ a la, a balil'u la de, n'o tɛ u ma sigi n'a ye. Ne bɛ min fɔ n tɔw ye, n'an bɛ don baara in na, an k'a kanu. N'an ye fɛn sɔrɔ a la, o don. N'an yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ a la, kanu ye wasa kɛ. O hukumu kɔnɔna la, n bɛ n baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ko n kalifa b'u la. N ye denmisɛnnin fitinin ye, ko n fɛnɛ hakili b'u la. O la, aw minnu fɛnɛ bɛ ka lajɛ, aw ni ce a ka lajɛli la.